Jumai avril kalo tile 18 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi koɲumani plateaukaw ka taga se jalakɔrɔjikaw olu ma nin sigira kofɔlen kɔni ale bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ k'a yirala ka fɔ ko jiko gɛlɛyaba kɔni tun bɛ nin sigida maa ninnu olu kan u bɛ se ka lɛrɛ fila ni ka o kɛ jitayɔrɔ la a dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ji yɛrɛ kɔni ni ka o sɔrɔ an bɛ funteni min yɛrɛ la nin wagati in na an ka jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye a ye o jiko gɛlɛya kɔni ta ni ka bɔ u kan kunu ka jibondon di u ma n'o bɛna kɛ a ka jimono 414 ka taa se 415 dili kɔni ye maaw olu ma ko ɲumani plateaukaw ka taa se jalakɔrɔjikaw ma nin kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo ka sababuya kɛ olu ka sigiyɔrɔ yɛrɛ gɛlɛya tɛ fosi ye jiko kɔ. Kunu alamusa ni o bɛnna avril kalo tile 17 ma san 2025 Wenken Shinka ni ale ye Banque Mondiale Administration o maye a kɔni nana waati kungurun bɔɲɔgɔn ye ni ka o kɛ an ka jamana o kɔnɔna la bɔɲɔgɔn ye yɛrɛ laɲini ye min ye o de ye fɛn min ye Banque Mondiale ni an ka jamana ka bolodi ɲɔgɔnmaya a bɛ se ka sinsin cogoya min na yiriwaw olu bɛ se ka sabati u ye o kuma falen ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Monsieur Yang yɛrɛ a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Banque Mondiale ni an ka jamana ka baara ɲɔgɔnmaya sinsinni o ma min n'a y'a yira ka fɔ ko yɔrɔ jan filɛ la sa Mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 o kɔni ma min ni o laɲini kɔni san 2024 kana se san 2033 ma baara ɲɔgɔnya tɔ olu ka sinsin o sira fɛ an ka ministri ɲɛma ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni cɛba in kɔni o yɔrɔ la k'a yira ka fɔ ko bolo ɲɔgɔnmaya tɔw kɔni olu bɛ sinsin ni ka taga fɛ min n'a y'a yira ka fɔ baaraw olu kɔni sira la Mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 o ma ka taa se san 2024 ka taa se san 2033 kɔni ma o baara ka bɛn sira kelen ma sa fɛn min ye dollar wari miliyɔn 1000 ni a kunkanfɛn o kɔni bɛ yen nɔ ka taga se o bɛ bɛn miliyara 1000 ni a kunkanfɛn kɔni o ma ni o kɔni bɛna tila projet damadama olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ni Mali ni Mauritanie ka sigi ka fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Yaya Sise ni ale kɔni tun ɲangira Mauritanie jamana o kɔnɔna la san 2012 o wagati badabada kaso kɔni o la min n'an ka jamana marabaaw kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko k'a bila ka na an ka jamana ale kɔnɔna la a bɛna a ka kaso tɔ kɔni ni ka o laban an ka jamana la yan nɔ an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye son excellence général d'armée Asimi Goita ye o kɛra ale hakilina ye ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kiiri kɔɲɔ olu ma ni o ye Mahamadu Kasoge a y'a ka hakilina ni ka o fɔ nin yɔrɔ la ka tila k'a yira Mauritanie jamana marabaaw olu la k'a fɔ ko fɛn min ye kiiri koɲɛ ye o kɔni bɛɛ lajɛlen ka kan ale la. Sinabefu ma olu ka baarabila kunfɔlɔ baaraw ni ka olu daminɛ kunu n'o ye lɛrɛ 72 baarabila yɛrɛ kɔni o ye a daminɛna kunu alamusa sɔgɔmadafɛla o la min n'a yira ka fɔ ko u ka laɲini ye fɛn min ye 15 ye u bɛ ka o de laɲini sigi ka kuma olu kɔnɔna la ni bɛnkafɔ yɛrɛ kɔni ma ye a la ni grève in yɛrɛ kɔni i mana an ka sigidaw ta k'a lajɛ i b'a ye ka fɔ ko fɛn min ye bankiw ye o caman kɔni datugulen don fɛn min ye taji feere yɔrɔw fɛnɛ ye olu kɔni fɛnɛ dɔw kɔni olu datugulen don hali n'a sɔrɔ banki dɔw bɛ ka baara kɛ ka taga se station dɔw ma n'o ye taji feere yɔrɔ ye olu dɔw fɛnɛ kɔni bɛ ka baara kɛ. Kabi Desanburu kalo tile 15 san 2024 nɛgɛjuruso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni y'a laɲini ko bɛɛ lajɛlen ka taga i ka carte SIM ka taga o bugunatigɛ i tɔgɔ la ni o ye ka taga a identifier maa caman kɔni ye i ta kɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni fana ma u ta kɛ pisiw kɔni olu tigɛra u bɛ ka taa ka t'u ka pisiw identification ni ka olu kɛ dɔ farala a kuntagala kan ka taa se fo mai kalo tile 15 ma. Ni wagati na fɛn min ye salon samiya ye ale kɔni ye tiɲɛni don maaw kun kosɛbɛ ka sababu kɛ ji kɔni ale warankata kosɛbɛ ni ka don maaw olu kan maa minnu bɛ badawulu la maa minnu bɛ jitɛmɛ siraw la bɛɛ lajɛlen kɔni i ta sɔrɔ a la walasa san 2025 ta kana kɛ o ye an ka jamana marabaaw olu y'u cɛsiri kosɛbɛ ni ka musaka kɔni ka o sɔrɔ FMI na no o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo dollar wari miliyɔn 129 a bɛ taa se sefa wari miliyara 774 o kɔni bɔɲɔgɔn ma ni a kunkanfɛ walasa ka se ka ɲina samiya ni ka kɛ hɛrɛ la. An
Anga lakana tigilamaw avril kalo tile 15 san 2025 u kɔni ye tɛgɛ da maa dɔw kɔni ka minnu kɔni tun kelen no ka sira kɔni ni ka o tigɛ dugutagalaw olu la banabani tubakɔrɔ ka taga se ɲɔnɔ ale ni kulukoro sira kɔni o ma tɛgɛ dalen ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka sa a kɛra nisɔndiyaba ye dugutagalaw olu bolo ka sababuya kɛ ne bɛ bɔ ka taa dugutagala i ni jɔrɔ bɛ taa i ni jɔrɔ fɛnɛ kɔni bɛ segin ala ni dugulamaw kɔni ka cɛsiri ale fɛ an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ da ni maa ninnu kan sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ senna walasa ka se ka yelen sigi a ko tɔ kan sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ jawando service nana aw lafiyali kama jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya sifinaka dɔ ni ale kɔni tun bɛ katakata ni o kɔni na sa ale kɔni tanyana k'a sababuya kɛ sirabakan kasara o ye a kɛra avril kalo tile 14 a kɛra kitani bamakɔ sira yɛrɛ kɔni o la kilomɛtiri 35 ni kitani ɲɔgɔn cɛ seerew olu y'a yira k'a fɔ ko ni bolimafɛn bolila in yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ka taga ladala mɔni o de kɔni na min ni bolimafɛn belebele ni o ye kari ye o kɔni ye a tan ni k'a bɔ k'a bin ani tora la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na burɛmkaw olu fɛ yen nɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ni ka fɛn min ye sumaya bana fura kɔni ni ka o di u ka CSRF ma ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in na a hakilina kɔni bɔra fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Lazala production ka taga se fɛn min ye sange sulu ye o bɛɛ lajɛlen kɔni dira dugulamaw olu ma a kɛra nisɔndiya ko ye u bolo maa marafɛntigi dɔw kɔni ye marifa kɔni ni ka o ci bolimafɛn dɔw kɔni na avril kalo tile 15 san 2025 a kɛra kanji dugu o la kanji ale bɛ gunzere ya sigida o la fɛn min ye bolimafɛn bolila ni a ka degeden ye olu kɔni y'u senfa biribiri ni ka taa ka bolimafɛn kɔni ka o to maa marafɛntigi ninnu kɔni u bolo seerew y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ma to a la o don kelen in fɛnɛ kɔni na bolimafɛn dɔ kɔni ni ale tun bɛ ka bɔ sanubɔyɔrɔ o la ni o ye taa haka sanubɔyɔrɔ ye marafɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ta ka ni ka bolimafɛn in fɛnɛ kɔni ka o sɛgɛrɛ maaw n'u bololaminɛw u kɔni taara ni bololaminɛw ka tila ka bingani wale ta ni ka maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni ka olu sɛgɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kinde Pili ale kelen don ka weleweleda ni ka o lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ka laadala siɲɛta min ni ale bɛ kɛ a tako fɔlɔ ni tako filanan ni tako sabanan tɛmɛnen kɔfɛ tako naaninan ale bɛna kɛ laadala siɲɛta in yɛrɛ kɔni a bɛ kɛ san o san balanako caman olu bɛna kɛ ɲinanta la a bɛna kɛ mɛ kalo tile 4 san 2025 wele laselen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka taa ni laadala siɲɛta in ni ka ale lajɛ an bɛ taa kɔ kan kibaru la ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taga ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ avril kalo tile 17 u ka kɛlɛkɛcɛw olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye banbagaci wale tigilama 9 ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na tɛnɛ ka taga se araba donya u kɔni ma
Mali kunnafoni jabaran na jabo an tanga kunnafoni datugu togo sila ka sɔrɔ an ka jukɔrɔma dondobaw n'u ka olu ka lahalaya ko da aw tulo kan ni wagati in na maa min ye anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye sa o de ye Jawando service ye Jawando service ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sojɔ ani terrain feere de ma k'a da tulo kan k'a fɔ ko nin wagati in na terrain bɛ Jawando service ma olu bolo Cikɛn na a filɛ nin ye cité gendarmerie o kɛrɛfɛ sɛfɛ wari $500,000 ani 500,000 Banangɔrɔnikaw fɛnɛ fɛ yen nɔ terrain bɛ u bolo yen nɔ ka kɛ Banangɔrɔni mairie ale masurunya la sɛfɛ wari $500,000 ani 500,000 o kɔfɛ ni ye si man di ye e maa min bɛ yen ko senu ka di ye terrain b'u bolo yen fɛnɛ senu gendarmerie fɛnɛ o kɛrɛfɛ sɛfɛ wari $7,000,000 ani 500,000 terrain in bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de wa u bɛ tila k'a yɛlɛma aw tɔgɔ la fɛnɛ titre foncier individuel olu de don n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 79 09 48 48 o kɔfɛ fɛn min ye couche happiness ye o fɛnɛ ye anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba dɔ ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara ɲuman na couche happiness fɛnɛ ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama kosɛbɛ i b'a don i den na a tɛ tɔɔrɔ a tɛ degun funteni fɛnɛ tɛ a sɛgɛn i b'a don ka taa dugu kɔnɔ ni den ye den tɛ foyi de santi couche ko ale la a ye couche happiness san aw ka se ka lafiya denmansaw n'a taara butikini na dɔrɔn n'a y'a ye a y'a san ka taa don aw denw na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma